Balmo Assimi fin samakabo Mali la minte monnaie. Assimi discours d'oké Russie. Aye farafina be kuna wolo. Assimi discours d'oké Russie. A discours abeto dans les annales de l'histoire. Ah, tchèque ke tchèque. Assimi monnaie bo ana. Ayanga dignité segama. Balmo ay tege saba tuguni France klokoro. Ka tege saba communauté internationale klokoro. Balmo amena don au détail de la ka di aw ma men no ga soro aw connecté le no ay partage de fanga boya ay partage fanga boya ay partage fanga boya ay ker chaman bla aka shemcha ay ker chaman bla aka shemcha mena a be décortiquer aw ye ka da est-ce qu'il y a famu ka da aw klo ka aw boa kalama kuma bani kuma ba munun fora ka siminto discours là à chaque fois Poutine me ka sebeninge Poutine me seben doron la asimi me ka discours ka be ka ta Balmo, Orela, ni introduction, c'est-à-dire, et à trois boutons flammes, quand un bécaillon sur la bourse du travail, là, Assimi Nali, Ama Kumbe. Il paraît que lundi de dos, mais puis quand on sur la bourse du travail, là, 16h, on a présent à Kumbe, on est un ministre de la Défense, quand on a soutien affirmé. Autrement, on titre flana et mouillé. Balmo, Niger, ou général Messigra, Noé Tiani, a une révélation donc comment même Mali concerné, avec Burkina concerné, Bazumga, et ja Niger armée qu'on salé nous. Jarmé qu'on salé ne tout Niger. Amena andado au fenela wallahi ala bega Malika tien au pes kama kelengele ame wakati mkonala. Ay discours minge Malien bébé na ireye a discours kono. Panafricain be Niger ye Assimi wele de indirectement. Maintenant, Ada Auklo Kassisa. Donc, moi, je vais partager. Je veux le maximum de partage pour que Kadamne. Quand un shérif qui a fait chaque shérif Tiami a été à Kabako Fratigi, alors shérif qui a fait Kabako Fra, la Fra Mouna Kaimpana Badema, tension, diabète, Furudimi, Rendimi, Kodimi. Shérif qui a numéro 75 64 10 10 75 64 10 10. Otemele Ganga Kutubu Nanga Walio for Shaku la Sanakane, Pele, Abese, Quateta, Mochi. Ko kona gelara maliko la wuli be ka kutubu segere o temale ka chaque sala fo kanjalo ale re fay se ku dawda kanjalo fo yan fo tuba kura morke ka kuma manja ni munu mago bala maka ni muro duma inbox la o temale ngo ka malien be akli tiga manga studio daeleli la amba paraula donc ni mo munu be fe ka andeme vraiment be diaye parce que anti fe ka warno gole mena be numéro mi wele o numéro de 77 67 00 17 77 67 00 17 bon numéro wele. Donc balmo no ga sura la bena sisa amena adamne balmo Assimi jigi tout discours de fo anye Assimi discours mi me malien be kuna wolo min ba yira ka fo ko Mali bora France ka mara kono ko Mali bora Europe ka mara kono min ba yira ka fo ko Mali ti kuma chien américain ko États-Unis non balmo bidien kono ni jamana mi Mali bonya ye Mali don Mali bi bonya bi don mais discours extrême tiningala ka soro ka discours be expliquer ah oui parce que discours après faut 10 à 14 minutes là entre ce ko be jamais 2 minutes yo mais soro ka discours be expliquer ah oui en intégralité est-ce qu'il y a famu pour que ka famu ya soro 100 yeah un instant. Un tel partenariat est d'autant plus indispensable que la Russie a su prouver dans les moments difficiles son statut de partenaire traditionnel du Mali, tant par sa fiabilité et par son dynamisme dans l'accompagnement de notre pays pour relever les défis cruciaux du moment, tout en respectant notre souveraineté. Convaincu que la restauration de la paix, de la stabilité et de la sécurité est la pierre angulaire de tout développement, nous avons décidé d'assumer pleinement notre responsabilité première, qui est de protéger nos populations et de défendre l'intégrité de notre territoire. Ce choix stratégique, désigné des présidents des forces internationales, sans résultat tangible et dont le schéma consistait à entretenir la menace sur notre territoire et nous maintenir dans la dépendance. C'est pourquoi, dans le cadre du renforcement des capacités d'opération des forces de défense et de sécurité,
le Mali a noué avec la Russie un partenariat militaire dont je tiens à saluer la fiabilité. Ainsi, avec l'appui de la Russie, le Mali retrouve progressivement sa pleine souveraineté sur l'ensemble de son territoire et nos forces de défense et de sécurité opèrent en toute autonomie et en toute liberté d'action. Les forces maliennes sont désormais dans une dynamique offensive, reprenant du terrain et réduisant de façon significative les attaques ciblant les camps militaires et les civils, permettant ainsi le retour progressif des personnes déplacées et des positions de base dans plusieurs localités. Merci. Balmo, Ahmed Danioro la comme vidéo akaja mais amena be expliquer oui. Asimingo comme Malini rusika partenariat ko bila côté. Ka damne la ko depuis anga président bain clé la no e Morbo Keita e. Ko recibe Mali demain, recibe quelqu'un menandi Mali ma, recibe ka Mali demain abmana fond fin ka recibe Mali soutenir. Comme Malini rusika teria ka madame ne bilare. Quand man yina korolen ko nimba yira ko Asimi me histoire don. Nimba yira ko Asimi abe Morbo Keita boya, Morbo Keita ka héritage. Asimi me fait qui senda Morbo Keita senda nola. Asimi ya yira ko me kansera niveau do ma. Comme mune yurisika ko dia Mali comme mune la Mali be ka tukurisi ko risi ngani a jelendo ku ngani akai. Ko risi bi deme kasro kota ko, risi bi deme kasro mi ni nga présence geli la, risi bi deme kasro mi ni nga eski ya famu inika jamana o che rebelu tia o konya be chodi ko risibi de me kasura ma droit de l'homme ko ama o galon ta ka daila ko risibe balo dima sans contrepartie ko risite na esia famu tiga dugujugoro nafolo ka be tagatana ko risite okay akoko moye risika ko dia an ye toni pourquoi amet ko risiko mbalma ko force internationale na fora force internationale ONU bala MINUSMA bala Barkan bala Takuba bala kolu e santan ke Mali jamana kono ko be na le ka Mali deme ko en réalité demete ko ja programme ne kumu bulo fere de kumu bulo kana ka Mali occupé plus de 30 ans ko be fakana Mali occupé de ku sigi enfin ya tawati tout là donc jagwa ko obligé le no ka terrorisme de ke prétexte ka terrorisme ke kelebule pour que kana nga jamana kornala ko force internationale ko lu bi a plus de 10 ans olu masaka bara minga ko Mali ni risikelen ki bolo di nyoma ko sanfla konnala ko Mali armée willa ka jo ko sanfla konnala ko Mali armée équipera ko sanfla konnala Mali ni risika partenariat ko bi ko Mali armée kele ne bega opération conduite contre les terroristes ko Mali armée fort la ko risien minandama risien de meka équipé ko risima anyi nga présence ki chokola o mai nga démocratie ke chokola ko risi kele ma janfa takanya chez Mali ma ko pourquoi Mali te tout risiko ko pourquoi Mali te tout risiko ama dawo matuni a ira ga ko crise mi Mali sora ni la mera iba kala maka ay America dozi dama ay American critique ni orola ko problème mi Mali soro aya keto ko problème mi Mali soro ako ko Libi intervention ko Amerique tara kata Libi ci kata Karafika dugu ci ka Karafika dugu flen kolonci ka Libya o fantaya ku bantaya ka ko de kera sababu ye est-ce qu'il y a famu Libi intervention ko kololore nana kana se Mali ma ko otay Mali cili minge balma iba cheba ro kwasi medila angana ngone ke wallahi abe diplomatie do abe politique do kuma munun kadi risiclo la kuma munun ma to risibe shuga ke anga jamana kanka andeme iba kalama ka au discours de fort quoi vraiment Asimi Shogel unuka gouvernement ka anga fo wallahi ube diplomatie do billahi iba donc kuma kelene kun kadi Poutine Asimi akuma ko o kuma ka fo ko Libi intervention otanga intervention ko de Libi Chili kololo autant faire kiba e ka fo ko conséquences de flag Mali yagami ka Sahel yagami ka Farafina ben yagami ko Libi Chili autant faire balmo iba kala ma wasi me point bas de marqué chaye point marqué Poutine fan faire ay point bas de marqué parce que bi Poutine ni jom yona Poutine ni autant de yona aga fo ko autant druti ko autant Farafina déstabiliser autant Farafina cla présent fait venir kadara ko fo Poutine même maintenant ne check a dima parce que aba fo ni man présent demain
tubabu b'a présent lata, tubabu b'a présent janfa, tubabu b'a présent ka fanga tien. Donc kuma min bɛ Poutine su ka kan dɛmɛli kan n'a ka di Rusiw bɛɛ Assimi o kuma de fɔ ko Libi intervention o tanga intervention ko de ye Mali déstabiliser ka Farafina déstabiliser ko tubabu yɛrɛ kɛ pompier pyromane ye kana k'u bɛna fura ɲini o la en réalité kana sarasiw to ɲɔgɔn kan mais en réalité olu de bɛ terroriste kɔkɔrɔ o bɛ ka terroriste financer o bɛ ka terroriste bila armée la olu tubabu kelenw bɛ tila kana k'olu b'o armée dɛmɛ k'u équiper Assimi ko Russie ma Mali bali a ka marifa foyi sɔrɔ est-ce qu'il y a bon ko ni Mali ko a mago bɛ marifa o marifa la Poutine m'a d'a ma Russie b'a d'a ma alors qu'en réalité ni kun ko k'i bɛ marifa san i bɛ avion san tubabu de tun bɛ boli ka taa yɔrɔw la u bɛ taa yɔrɔ caman na ka taa fɔ ko wayi n'a ye ni marifa qualité feere Mali ma n'a nana a bɛna siya faga kɛ a bɛna siya dɔ latunu a bɛna siya dɔ kɛlɛ donc à chaque fois ni Mali ko a bɛ armement san o bɛ boli ka taa tɔgɔ tiɲɛ jamana minnu n'u kan ka armement feere Mali ma i b'a ye k'a fɔ Assimi da sera nin bɛɛ ma Assimi ma da o ma tuguni Assimi ko Russie bɛ ka an dɛmɛ sur le plan du développement ko mɔgɔw bɛ ka armement de fɔ ko mais Russie bɛ ka an dɛmɛ développement na ko Russie ye balo lahaw ta balo fa bâton cargo la est-ce qu'il y a bon bâton gros porteur la kana di Mali ma an bɛ waati min kɔnɔna la a ko k'an bɛ Russie fo la parce que Russie bɛ ka Mali dɛmɛ yɛrɛ un partenariat gagnant u tɛ ka foyi ɲini an fɛ pour que Mali ka développer dɔrɔn u bɛ ka o dɔrɔn de ɲini an fɛ an bɛ waati min na a ma d'aw ma Assimi kumana Farafina bɛɛ tɔgɔ la est-ce qu'il y a faamu ko an sera niveau dɔ ma ko il est temps bi Farafina ko place dɔ ka di Farafina ma conseil de sécurité de l'ONU na cɛ n balimaw a ye Farafina ka kɛlɛ kɛrɛ ni waati ni yɔrɔ la n'aw hakili b'a la ne Amara Sila n y'a kuma fɔ n ko Assimi n ko il faut que a ka Farafina fara a ka discours kan a ka Farafina don a ka discours la a taalen Poutine fɛ n'a y'a diya a bɛ se ka da Mali kelen kungo fɔli ma mais Assimi ma da Mali kelen kungo fɔli ma dɛ a ko a b'a ɲini Poutine fɛ Poutine ka Farafina dɛmɛ Poutine ka kɛ sababu ye ko Farafina ka place fila sɔrɔ Conseil de sécurité des Nations Unies na 2 places Assimi ko k'a b'a ɲini Farafina bɛɛ tɔgɔ la u ka Poutine ka Farafina dɛmɛ Farafina ka place fila sɔrɔ Nations Unies na n'o ye Conseil de sécurité de l'ONU ye balimaw a kumana Farafina bɛɛ tɔgɔ la parce que Assimi y'a dɔn bi Farafina bɛɛ de bɛ k'ale soutenir Assimi y'a dɔn bi ko Farafina bɛɛ b'a kɔ o de la a kumana i n'a fɔ comme le président de l'Afrique a y'i yɛrɛ bila nin yɔrɔ la Kadhafi place la parce que bi Farafina bɛɛ bɛ ka Assimi kɛ exemple ye an bɛ wagati min kɔnɔna la balimaw a ma d'aw ma dɛ Rusiw ye jɛkulu dɔ bila sur place pour que k'a yira ko tubabuw bɛ ka baara kɛ ni méthode min ye k'a méthode man d'u ye n'o ye BRICS ye est-ce qu'il y a faamu n'u bɛna jɛ ka banque centrale ba dɔ bila sur place ka banque mondiale u yɛrɛ ka banque mondiale min n'a bɛ juru don i la k'a sɔrɔ a m'a f'i ye k'i ka jamana entreprise feere k'i ka jamana société d'état feere o organisation ba min bɛna bila sen kan n'u bɛna jɛ wari kelen na min tɛ tubabuw ta ye min tɛ occident ta ye Assimi ko Russie bɛ k'o baara min kɛ k'a bɛ Russie soutenir a ka nin kuma la i b'a kalama k'a ye bandigi de turu Faransi la a ye Faransi sara Faransi su donna a ye biɲɛ de turu OTAN na diɲɛ kɔnɔ Américains bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ k'u ka BRICS nin kɛlɛ parce que n'a ye se sɔrɔ a bɛna Farafina bɔ nɔgɔ la n'a ye se sɔrɔ juru bɛ di Farafina ma k'a sɔrɔ intérêt t'a la an tɛ juru ta tuguni juru min n'an bɛ san 1000 kɛ a sarali la ni BRICS in ni a sera ka sen sɔrɔ a ka se ka bila sur place an bɛna wari sɔrɔ wari min est-ce qu'il y a faamu falenni ko t'a la i mana taa diɲɛ jamana o jamana la BRICS jamana a wari bɛ se ka dun wa i mana taa jamana o jamana la i bɛ taa sɔrɔ fɛnw bɛɛ prix ye kelen nɔgɔya dan o baara min bɛ ka kɛ ni tubabuw bɛ fɛ ka Russie senkɔrɔma cɛ Assimi ko Poutine k'a k'a dɔn bi a k'a bila a kunna ko o BRICS ko ale b'a soutenir bi a b'a soutenir sini caman yɛrɛ ɲininka n balimaw an ye cɛ sɔrɔ dɛ n balimaw an ye cɛ sɔrɔ n balimaw wallahi an ye président cɛ sɔrɔ an ye président cɛkisɛ sɔrɔ cɛ n balimaw n'i tɛ cɛbakɔrɔ ye Assimi filɛ ka discours min kɛ n'i y'a kɛ i tɛ si fanga la n'i ti cɛ ye n'i ti cɛbakɔrɔ ye n'i dalen tɛ i yɛrɛ la Assimi ye kuma min fɔ n'i y'a fɔ bilahi u b'i ka sokɔnɔ minɛn kɛ kɛnɛma minɛ u b'i ka dugu ci wallahi u b'i ka dugu ci bilahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ye donc Assimi ye nin discours kɛ k'a bɛ Rusiw soutenir u ka BRICS baara in na ka Amérique fili a kɔ kan ka Europe fili a kɔ kan ka baara kɛ ni Russie ye Assimi ko vraiment k'a bɛ u soutenir a baara la Assimi ko k'a bɛ fɛ ONU ko yɛlɛma ka don ONU na
ko oni kana ke tuni organisation des Nafri unis, des Jahili unis, des Solifana unis. Ko oni kana ko ire. Ko oni kana ke sababu e munu me question de droit de l'homme ko ta ka ke jago ku nu be fe ka jamana minchi. O ta ke droit de l'homme violé, o ta ke droit de l'homme violé, o ta ite ka buna aramadia hake o toboto. Asimingo kale te fe oni nga ko e. Ko oni nga yelema ina fo risu ka vision. Che Bolmo asimin kumana. Est-ce qu'il y a bon? Quand me fait qu'on y a yelema iko risu ka vision ni ma yira asimi allié derrière la Russie. Tiens, Bolmo chef d'État africain jama me malore parce que comment mi fort ou do est-ce qu'il y a bon? Asimi me seka ku do din. Ou de comment mi fort Bolmo même mi vie fa chama seka fo farafinare. Asimi famu me fangala farafina. Ay comment mi fort ni cheo chea fo. Parce que Assimi Faye, il est présent là. Ni a fo biga duguti. Ubiga duguti. Il va donc à fo Assimi Tchebakoro yere. Tchebakoro fla en klaiba et kafanga présent ori. Bon, on est à donc Assimi Karia kan fo quoi. Parce que le discours nous le plus souvent, il va me premier ministre da SIA comme Ani et Ablaye Maïga. Mais pour la première fois, Assimi Yeraka Occident affronté, Katidi ni Keno Gambalma, on ni Keno Tuabu Sigle Mek en l'élève. Awa kalama ni sommet. Ouye kangarda ukoko jamana ni tara ko Amerika on bikele. Ukoko jamana ko ni tara ni sommet na BRICS et ato sommet Russie Afrique. Ko ni tara kite shi fangala. Ukoko ni sommet ko président mana tani sommet la. Mbalma ko be terroriste ou black ka jamana ci ouye pe menace Amerika on ko buka demetke. Asimi ngata o Kenega. Ka klanga discours mimbe jate ina fo kibe ka muru de trou toabu la. Il faut que muru de trou européen na, il faut que muru de trou otana ka ira kolu de die chika die halaki. Iba ka fo asimi o discours de gars e mbalma o la asimi soutenir. Mbalma asimi mena nalim ngai kuma mi fo. Am bekan jija nga bo bi kabri sisa vendredi me clan na dron anga yo sur boulevard là et ato yoroin. Anga yo sur bourse du travail là. Kata asiminga nali kata kume kata Sadio Kamara soutenu kata ouye sanction jugu min taka bianga armée ka angata esia fom kaira o mabe amangata o de bena préparer donc na o préparer asiminga nali am ta kumbere wele blale me malien fin qui be Mali fait il ga faso kanu ngabo ça dit ebe fait une transition nga tanye ebe fani rusu ka continuer bara la e jija asimin na doi kana je ga bo i ga boutique datugo angata asimin kume kabri aéroport là Poutine sigile ou ka ye ka foko vraiment katara kuma mi fo atare fe ka jara malewe aba kalama ko de Poutine to sho abe kelege mina wore dama wa mo dien diplomatie de wallahi nambora kata asimin kumbe ou hélicoptère K52 ou ga char Terminator ou ga Sukhoi 59 et 57 ou ga MiG-29 wallahi Poutine m'a dit asimima aba di asimima kunjumana parce que Assimi ne veut pas aller kuna wolo. Assimi me ka kuma fo, kuma mi ni chef d'État ba kemebe o tse ka fo. Donc on est fait même mi fo en palmo anga mobilisation historique de kata Assimi kuma mi nga gonto babu yere a o de fouye. Wa kuma mi me risi sugar it deme. Biba do ko risi makote ko gelena. Ni be fa ko kwa deme soro. Ibe fa ko kelege mena ndima. Balmo ayira kibe BRICS fait. Balmo ayira ko autant de tien. Assimi ni kuma ben fo wani kuma président fait une fois farafina obi la déloger sarakatala est-ce qu'il y a bon ayira est-ce qu'il y a bon ko irisibe ka maraka choko mi risibe fait oninga yelema ka ke choko mina ko ebo o akilna ko mbalmo nyo ke yeto babu fra ou to de supporter o diminte kula ou tete sari ou be desaka sunogo ame wakati mina donc Assimi bora ka ni discours minga sara flata onye c'était onye meka bogata kumbe tembe peuple malien tien nama bola nama aucun Nama oke okoro ay asimila ila iri sampe okoro atara discours mi atara yere kelen togola kuma re forma kuma aw malion togola no ga sura kuma na malion togola ambe bo kata asimin deme kata asimin kume aéroport la ga sense fo kuluba il faut que angabo donc aux réunions préparatoires amna toke bi vendredi 16h dans 2 heures de temps bourse du travail là otemele mbalmo asiminga discours tanuma mbayngo amanda do mina tuni balmo Niger général mi sigira no e tiamie balmo ay révélation do ke Bazoum ka ay révélation do ke Niger ga Mali rabi tasoro ay révélation balmo Niger
et général Koura mi sigira no e tiamie en balma ko Niger kun salendo ko Niger sarasu kun salendo ko Niger sarasu kun tege mineleno ku ka tolomi ka da uko ja français nalim ke Niger amadia Niger jawe takuba abriteli mi jamadia Niger armée jambalmo uye barkan abriteli mi amadia Niger armée ja 8e tara Niger amadia Niger armée ko Bazoum ye kuma do fo ay ni lamere Niger général le flag abo ko Bazoum ko terroristes formélendo ko terroristes forlen atema yere ka armée ka ko président mi kanto ko les terroristes sont plus forts que ton propre armée un balmon ko o président su ko se ka to Niger kuna ko se ka Niger mala ako tuni kuma mi yere jarane abe ko président mi bankati tege di Mali makani Mali ti barake ko ka sababu ke ko parce que quand on est français kele lendo alors que ko Mali Burkina Niger ko ni jamana saba bebe frontière kelen est occupé ku bebe zone géographique kelen la ku be terroristes de bega o besre ko ja Bazoum ne kum banen no ko Niger armée ni Mali te coopérer e ja farafia yere djoué e ja farafina on me bo dibi la wakati djumé on me bo sangé la wakati djumé ko ja Bazoum ne kum banen do Niger armée ni Mali armée ku bolo di ñoko mani Burkina armée Auma et Niger, ou chef d'état-major nana Malila. Il était de bonne foi, nana kani asminga barake, ku torola biko, nous ma djakou tega di nyoma ka terrorisou kele, ku beka dimindo Niger la kodjou. Asimi sona ou bena planga, ame bo min kalama yan général nga bon Niger. Et français aga chef d'état-major ti Bazoum ma. O selem Bazoum ma nana Bazoum bagabaga, ko Bazoum me faka jamfa de ke. Ko ni Bazoum me jamfa ke ka tuku Mali ko. Ko abe coup d'état ke Bazoum na abe Bazoum boy ngana président wore ore la même fie chef d'état africain président wi jigi ki ka peuplé wallahi ni mi jigi ki ka peuplé ni ma ko ti ka peuple tala tubabu bi c'est-à-dire a coup d'état be kila isigile yana utse ki défend donc ore c'est vrai ka général into Assimi fait Bazoum ye général wele a rappelé kani Assimi nga réunion tike général bolla kalaman kana Niger atara par présidentiel la tara fra chef d'état major soroy Iba do yem fois a selen dro kaka menanche ku ya démissionné ku ya gay kabru kele nga gay mangane willa armée konna la kat se kake ko parce que atara demain yini Mali fait ko Mali ku demain alors que o demain be ke wakati mna wa soro terroriste au Niger ka détachement kutru do latunu plus de 70 morts utara nu ka véhicule be ka be emporté on allait gana demain yini est-ce qu'il y a famu Assimi fait et bon général Genko parce que vous n'en avez demain Assimi fait il va ka fo ou ka présent yen o de fo ka nyamoko kura ku te se ka famu ko Bazoum bi banchoko juena ka fo ka te Mali ka demain yini ka te barake ni Mali ko parce que ko Assimi ko itabe ko boko re bana aba kalama ay ni kuma me fo Niger général kura balmo ni appel indirect de ka nyeshi Assimi ma Assimi message de Chirima code de Chirima Assimi ki ka Niger demain do Niger tigi koro Niger deme France ka se ka ta ka bo Niger deme terroriste kana do Niger Assimi se ka fo nga Niger deme pour que France ka bo frontière nunu bela parce que ka France to frontière nunu na antena lafia terroriste deme na antoro dien dongodo nous allons être confrontés à des problèmes terroristes Assimi amba yini ife Ibrahima Traoré du Burkina amba yini au fait aider le peuple nigérien à Niger population demain. Parce que nama ou demain, on a terroriste de blasisa na do uka. On a terroriste de blakata tieni ga Niger ame watimna. Ni terroriste de tieni ga sisa mune bena ke. Abe foku e Bazoum boy ko conséquences ko de ya to ko terroriste beaucoup clan la. Donc ni alama jange Niger autorité courant mumbe. Ils seront obligés au be France ka demander parce que Barkhane est sur place. France tena ko imblatane. Seda tena ko imblatane. On est là plus que jamais. Assimi Niger mogobe ila Niger kabrisa yani kana ka bo somela Niger ka kuma anya fo Poutine ye aida Poutine na kabrisa sa de même se ka do Niger autorité courant numa fereke Assimi ka Poutine ni Niger autorité courant essa famu iga ou blanc contact iga Mali avion blanc Niger ka disposition na ni terroriste ko be dangare ke Niger la Assimi Mali avion blanc ata Niger demain donc Niger autorité ay message mi fo un message ay amen wa an activiste ou c'est mieux ka danga présent cloga aya danga présent cloga donc Niger service de renseignement ni Mali service de renseignement morbo koné ay commencé à do aka barake ou appelle les kama indirectement appelle les kara ama
anga u deme ko inantaro ni afamu parce que ko kuti se ga famu ko Bazoum be se ga bancho jumena kune Mali te barake donc yoro koro e koni we Mali wele de donc anga sendo kelena angu deme abara la donc ni ne kumene bolo ka daw klo ka abalma keni aw denge amara sila je recherche assalamu alaikum